aw bala jele kelengele aw minnu sɔrɔ bɛ Eterno Media o seli la nin waati na a ka sigidaw la a ka baarakɛyɔrɔ la a ka salon kɔnɔnaw la an ko aw ma ko aw ni hɛrɛ mati ka duba damadɔbali o ka jigin aw bala jele kelen kan nin waati na aw danse halisa an ka plateau sanfɛ n'o ye Eterno Media o seli aw folen kɔ ne fɛ n bɛ cogoya di n ka karamɔgɔ fana ma a ka aw danse an ka nimuru fana kɔnɔna karamɔgɔ. Mati Yesu Kirista ka nɛɛma Ala ka kanu ani ni senu ka jɛɲɔgɔn ka kɛ aw bɛɛ fɛ aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka Eterno lamɛn Ala ka duba aw ye Ala ka nɛɛma kɛ aw ye Mati Yesu tɔgɔ la. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na an bɛ avril kalo la n'o ye ɲinan san 2025 Pagisili o ka kɛ o kalo de kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya a tile 20 ayiwa sa an bɛ ka kuma Pagisili yɛrɛ kun kan an ka nimero tɛmɛna aw bɔra ka ye karamɔgɔ ɲɛfɔli k'anw ye Pagisili nacogo la ka daminɛ kabini Misira jamana na Ala ye Israël denw o kisi cogoya min na ani k'u labɔ o jɔnya na cogoya min na fo ka se Yesu Kirista nali ani a salen ka kunu n'an bɛ k'o Pagisili min an bɛ k'o ɲɛnamaya bi an bɛna taa ɲɛ ka o émission ka dɔ fara o kan n'an ko ma ko a deuxième partie ayiwa sa e ma se ka nimero dɔ in lajɛ n'i tila na dɔrɔn i bɛ se ka t'o lajɛ walima i bɛ se ka pause dɔ ta ka taa dɔ in suit ka sɔrɔ na suite suit sinon dɔw bɛ taa k'i to ayiwa sa a y'a partager karamɔgɔ an bɛ taa ni an ka Pagisili thème ye fɛn kelen pe jumɛn de bɛ yen Pagisili hukumu kɔnɔna ni ale tɛ yen dɔrɔn Pagi yɛrɛ kɛkun t'a la walima Pagi yɛrɛ Pagi tɛ yen n'o fɛn tɛ yen. O fɛn bɛ yen. Eterno. Nin ye ɲininkaliba ye. Tiɲɛ. Tubabukan na u b'a fɔ ko la pierre de touche. C'est-à-dire que n'i y'o fɛn ye n'i y'a bɔ a ko kɔnɔ dɔrɔn a kɛra ko lankolon ye. Tiɲɛ don n ka bɔ yɛrɛ ma. Fɛn kelen min bɛ yen ni o de bɛ Pagi kɛ Pagi ye. N'o ye Pagi kɛ Pagi ye n'o tɛ dɔrɔn a ma ɲi. Eterno o ye joli de ye. Joli. Joli le sang joli. A lamɛn dɛ ko joli ni ale tɛ dɔrɔn Pagi tɛ yen a wɔlɔla an ye. Eterno an ka émission tɛmɛnen la an y'a jira k'a fɔ ko Ala ko Israël denw ka sagaden faga. Tiɲɛ don. N'u ye sagaden faga a joli tun tɛ bɔn. Ayi k'u ka mun ma sodaw la. Sɛ caman n'an ye bagan faga bi an bɛ dingɛni sen ka joli k'a kɔnɔ. Ka tila k'o datugu o bannen k'an fɔ ka Ala ko a bɛ joli minɛ a bɛ joli kɛ so kunda la. Tamasiyɛn so kunda la. Tamasiyɛn dun b'a fɛ k'o de ye ni ɲɛ dara joli ka so min da la saya tɛ don ye. Gosi tɛ se o dudenw ma. Gosi tɛ se o dudenw ma. Kabini ye nafa bɛ joli na. Eterno. Ala ye kumababa min ladu ta n'o nana kisiba Yesu Kirista an y'a fɔ ko Yohana ko min bɛna diɲɛ ka jurumu ta Ala ka sagaden a filɛ nin ye Yesu de don o la Yohana o Yesu min yira n'i b'o Yesu lajɛ mɔgɔ de don a ye farikolo ta ka na farikolo min filɛ nin ye ni Yesu b'a kɔnɔ joli de bɛ farikolo in na wa o kelen de don n'o joli ma bɔ n'o joli ma bɔ Pagisili tɛ yen a ma dafa joli min bɛ o farikolo la fo ka bɔ de n'o ma bɔ fo ka bɔ n'o ma bɔ voilà Pagisili tɛ yen Pagisili tɛ yen ayiwa ciden Pierre Yesu ka kalanden dɔ don tuma min na ni chrétiens jɛnsɛnna diɲɛ kɔnɔ a ye sɛbɛn dɔ kɛ k'a ci chrétiens ma o sɛbɛn kɔnɔna la a bɛ taa nin f'u ye a ka sɛbɛn fɔlɔ la sura fɔlɔ verset 18 Pierre fɔlɔ sura fɔlɔ verset 18 a ko kamasɔrɔ aw b'a dɔn a ka mɛn chrétiens de ma mɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ wa bi e ni ne ko don aw b'a dɔn ko aw ma san aw ma kumabɔ ni fɛn tolita ye aw b'a dɔn ko aw ma kumabɔ ni fɛn tolita ye bagan min filɛ nin ye a bɛ toli o bagan joli bɛ toli o nin bɛɛ fɛn tolita ye mais n y'a fɔ n ko kumabɔba o de bɛ na ayiwa aw b'a dɔn ko aw ma kumabɔ ni fɛn tolita ye i ko wari ni sanu sanu bɛ toli wari bɛ toli i y'a faamuya nin bɛɛ bɛ toli ka bɔ aw taamacogo fu fa fu la adamaden tun bɛ taama fu fa fu c'est à dire que depuis jurumu kɛra adamaden ɲɛnamaya kɛra fu fa fu ye ko ni ju t'a la a bɛ n'a fɔ fiɲɛ i t'a bɔ fan dɔn i t'a ta fan dɔn a kɔni bɛ ci ten fiɲɛ bɛ taa kunfɛ de o la
aw kalana o min na aw fa fɛ verset 19 nga aw kuma bɔra ni Krista joli ye Krista joli o ka fisa fɛn bɛɛ ye ale kɛra i ko sagaden nɔ si t'a la nɔgɔyɔrɔ t'a la an kuma bɔra ni Krista joli de ye ale kɛra fa sagaden ni Krista bangelen n'a tun danna o ma amu tɛ kisi jigiya foyi kun t'an ye kisiri kun tɛ dɛ kisiri kun tɛ yen o de la y'a fɔ ko Pâques de kan ka ɲɛnama o de ye seliba ye o de la walasa Pâques seli ka dafa sagaden joli bɔra cogo min na ka kɛ soda la fo Krista joli fana ka bɔ o tuma adamadenw ka da o la o ye fɛn belebeleba ye maintenant joli bɛ se ka bɔ cogo di ka sɔrɔ a ma sa o de kosɔn joli bɛ farikolo min kɔnɔ Krista farikolo min kɔnɔ fo Krista ka o farikolo di o ka gosi a sɔgɔbu ka ci o de kosɔn u ye gbɛɲɛ 39 de kɛ Krista la o gbɛɲɛ ani tun ye gbɛɲɛ ta juru ta a nunkun na i bɛ nɛgɛw de b'a la o pɔntilama don n'u tun y'a gosi nɛgɛ bɛ don a sogo la ba sama ka bu puruti a joli bɛ seri i y'a ye u y'o gbɛɲɛ 39 de kɛ Yesu la k'a kɔ bɛɛ tigɛ a kɔnɔbaraw a woro k'a bɛɛ tigɛ a joli tora ka seri ten i y'a ye o ma dan o ma u y'a minɛ ka taa n'a ye Golgota u y'a gɛngɛ tɛgɛ y'an sɔgɔra ka nin gɛngɛ ka nin gɛngɛ tɛgɛ fila bɛɛ ka sen gɛngɛ ayiwa n'i gulonnen don n'i tɛgɛ sɔgɔra tan ka sen sɔgɔ mun bɛ kɛ joli bɛ bɔ kɛ wo ma bɔ wa wo bɔra joli bɛ bɔ joli bɛ suru tiɲɛ don i y'a ye Yesu joli surula o cogo la ten u ma dan o ma u y'a kɛrɛ sɔgɔ u y'a kɛrɛ fana sɔgɔ u y'a kɛrɛ sɔgɔ a nin bɔlen walasa k'a dɔn ko a sara u y'a kɛrɛ sɔgɔ u ye kɛrɛ sɔgɔ ni tama ye tama in taara u tun b'o de kɛ n'u y'a sɔgɔ tan a bɛ taa gun kɛrɛ la u bɛ kɛrɛ sɔgɔ i y'a ye ni kɛrɛ sɔgɔra n'a sɔrɔ i ma sa i bɛ lamaga o ni fɛn seri kɛrɛ ma dɔrɔn i bɛ lamaga bon donc wa o fana kɔrɔ wɛrɛ min tun b'o la o ye joli tɔni min bɛ kɛrɛ kɔnɔ ko bɛɛ bɔ o ka bɔ o kɔrɔ ka kɛrɛ vide pewu o de kosɔn a fɔra ko joli ni ji bɔra i y'a ye donc Yesu sɔgɔra ten u ye sɔgɔda 5 de bɔ a la 1 2 3 4 5 i m'a ye sɔgɔda 5 joli bɛ bɔ nin bɛɛ fɛ farikolo cira joli bɛ bɔ nin bɛɛ fɛ i m'a ye wa a dabɔra o de kama o joli dɛ an sanna o joli min na dɛ ko o joli ka fisa fɛn bɛɛ ye fiɲɛ t'a joli la jurumun t'a la o joli ma deli ka fili o joli Ala ma n'o de ye éternel ni mɔgɔ o mɔgɔ dara o joli la donc sisan Pâques seli ye min ye o ye ka Yesu Krista saya ka da o la ka sara e kosɔn ka sara e kosɔn o ye fɛn belebele ɔ bɔn n'i sara i bɛ to ten yan yahudiw tun bɛna oromekaw tun bɛna mɔgɔ min gɛngɛ jiri kan o don Golgota ni yanni tile ka bin ni i ma sa o bɛ k'i sen kari i y'a faamuya i kɛrɛ sɔgɔ k'i tɔ faga n'u y'i faga u b'i wɔrɔ ka bɔ jiri kan k'i fili kuluwo dɔ tun bɛ yen u bɛ suw fili yen nɔ u tun tɛ mɔgɔ su dɔn u tun tɛ mɔgɔ su dɔn mais ka kɛ o tan tɛ ka kɛ ni kira kuma ye Yesu Krista Ala ka sagaden a su tɛ se ka fili ten a su bɛ don Eza y'o fɔ ko a su donna i y'a ye a sara a su donna donc sisan fo Yesu tun ka sa yali lafiyadon ka daminɛ o ye 1 ye 2nan a su ka don i m'a ye hali n'i taara bi Israël n'i taara Jérusalem Golgota kaburudon de bɛ kulu in sanfɛ kulu kan awɔ hali bi kaburudon bɛ yen n'an taara san o san an bɛ taa Golgota maintenant n'i y'a ye a wolola fana ko kunkolo yɔrɔ o kɔrɔ de nin u tun bɛ su minnu fili ten u tɛ fɛn o kolojala n'o fɛn olu de bɛ yen o i y'a ye o de la a wolola tɔgɔ da la ko kunkolo kɔrɔ i y'a ye parce que adamadenw kolo kɔrɔw bɛ yen nɔ mais Yesu Krista ale su ma fili a su donna jɔn ye Yesu su don Yesu ka kalanden dɔ tun bɛ yen ko Joseph a bɛ bɔ Arimate a tɔgɔ Yusufu ayiwa ale nafolotigi kun don milliardaire wari b'a bolo o don kalandenw si tun tɛ se ka gɛrɛ Yesu su la parce que u bɛ siran sɔrɔsiw yɛrɛ ɲɛ
u jatigɛlen don sirannen don donc o don ala tun mago bɛ nafolotigi dɔ de la min bɛ se ka wagatinin kɔnɔ ɛri kelen ɛri fila kɔnɔ k'ale denkɛ ka kumabɔba su labɛn k'a don kaburu kɔnɔ yanni tile ka bin i y'a ye. ala ma ko mun wɔɔrɔ. voilà a y'o mɔgɔ de sɔrɔ a kumana yusufu fɛ a ko yusufu i mɛnna i dogolen bi de y'i bɔ don ye bɔ taa n denkɛ su ɲini pilati fɛ yusufu ye wari yusufu burula a ye wari ta a y'a ka fɛnw ta a taara pilati fɛ a ma rendez-vous ta foyi a donna pilati fɛ a ko pilati cɛ in su di yan n b'a sutura pilati ko k'a sara k'a sara a ye sɛbɛn kɛ ka taamasiyɛn d'a kan k'a suta k'a suta taara di sɔrɔsikɛ ma o ye yusufu su jigin ka d'a ma a taara labɛn k'a kasange a b'a sɔrɔ ale yɛrɛ kaburu dɔ labɛn kuluwo la min y'a yɛrɛ ta ye n'ale sara bɛ don yen n'ale sara bɛ don yen n'a ka denbaya min kɔni sara o bɛ don yen a taara yesu su bila yen de i m'a ye kabako don dɛ ala mago bɛ nafolotigiw la a ka baara la nafolotigiw a ye nin yɔrɔ la kosɛbɛ ala ma nafolo d'i ma gansan ala ye nafolo d'i ma e danaba don dɔ de kama i ka don ale ka baara la wa o don sera dɛ o don sera ala ka mission bɛ sunɔgɔ la bi ala ka ciba bɛ sunɔgɔ la bi nafolo ko kosɔn wariko kosɔn miliyɔn b'e bolo miliyari b'e bolo banque la i bɛ ka yɛlɛma n'a ye i bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ i yɛrɛ ye i ni muso ni denw projet babaw i tɛ ka foyi kɛ ala ye yɛlɛma a f'u yɛrɛ yɛlɛma a y'a lamɛn yɛlɛma joseph bɔra nin don don a ka ale de tun bɛ se o don ka taa faama fɛ a se kunba y'a wari b'a kun voilà a wari b'a kun ala y'a fɔ dɔrɔn a ma sɔsɔ ka a ma sɔrɔ k'a wula ka kɛ a pasa ka kuma ko la k'i ka minkɛ ko tɛmɛ ka taa sira labɛn don Pierre filɛ k'a fɔ ko an kuma bɔra joli min fɛ ko o joli ko a ka fisa fɛn bɛɛ ye a ko ten ni joli tɛ pakiseli tɛ yen ala ye joli de ye misira wa yesu joli fana ala mana o ye i kan o de ye pakiseli ye o de ye pakiseli n'o tɛ yen n'i ye yesu joli bɔ n'i ye joli bɔ yen o kɔrɔ de ye ni yesu ma sa ni yesu saya bɔ a la k'a ɲɛnama ko i m'a ye bi dɔw de b'o de fɔ la o ko yesu ma sa dɛ k'a falenna k'a falenna dɛ i b'a dɔn wa sitanɛ ye nkalon min don sɔrɔsiw da yesu kununnen ka wari minɛ o nkalon kelen de bɛ ka taa bi ka yesu saya nkalontigiya olu m'a faamuya fɔlɔ voilà o ka ɲini ka faamuya dɔ kɛ voilà yesu sara a su donna parce que saya ni saya kɛra su de bi don yesu su donna a kununa tile sabanan don a y'o de fɔ saya ye a ɲɛnama a ko n bɛ don i la ka bɔ tile sabanan don i se ka ne ta wa saya ma yesu ni minɛ dɛ a fɔra ko yesu y'a nin di fa ala ma gɛnjiri kan saya tɛ taa kɔrɔ parce que a ko kumabaw fɔ gɛnjiri kan dɛ farikolo in yɛrɛ talen yusufu fɛ u bɛ kana n'a ye kaburu yɔrɔ la kaburu kasira de aw bɛ kana ni jɔn ye ne fɛ yan tuguni nin ka girin ne ma dɛ a bɛna mago sa a bɛna mago sa o ye fɛn belebele ye yesu a ye a kun don saya la walasa k'an kun mabɔ o de kosɔn a bɔtɔ a bɔra ni tile ye ko nɛgɛ a bɔra ni jahanama ko nɛgɛ ye a ko jahanama tɛ se ale ka egilizi la bilen a ye taa amen a ye taa ayiwa joli min o de kɛra k'an kun mabɔ o joli mɔgɔ si tɛ se k'o sɔngɔ bɔ o sɔngɔ mɔgɔ si tɛ se k'o sɔngɔ bɔ donc o de kosɔn yesu kirisa yɛrɛ yanni a ka sa don dɔ ayiwa a n'a ka kalandenw tun bɛ dumuni na a ye dumuni laban min kɛ ni kalandenw ye Matthieu kitabu la an b'a kalan o su a yɛrɛ ye kumaba dɔ fɔ a ye kumaba dɔ fɔ o kuma in yanni a ka don bolo la a ka girin a ye dumuni kɛ n'u ye a ye kalan tan ani fila kalan tan ni fila dumuni kɔnɔna la ani kalandenw a y'a partager an b'o kalan Matthieu kitabu la u ye dumuni kɛ k'u fa dumuni laban a ye buru ta a y'a kɛ karaw a y'a di kalandenw ma a ko ni ne farikolo min bɛna ɲɔɲɔ kosɔn ni farikolo ɲɔɲɔna n joli bɛ bɔ o kɔfɛ a jifilen fana ta k'u d'u ma o jifilen in a ko nin ye ala ka layidu kura ye min sigira ne joli la o de kosɔn a fɔra ko o kɔ a ye jifilen ta ka barika da ala ye k'a di u ma ko aw bɛ ka dɔ min nin na sabu nin ye ne joli ye ala ka layidu sigili joli a bɔnna mɔgɔ caman ka jurumu yafa kosɔn
ala ka layidu kura o sigira Yesu joli la donc o kɔrɔ ye mun ye ko bagan joliw tɛ bilen o tɛ mɔgɔw ka sabali u ka bagan joli bɔnnen dabila ko bato do bagan joli tɛ se ka mɔgɔ si kisi bilen o tɛ se bagan si tɛ min joli bɛ se ka mɔgɔ ka jurumu jɔsi a tɛ yen o de kosɔn ala ye Yesu joli bɔn Yesu ko nin ye ala ka layidu kura ye min sigira ne joli kan min sigira ne joli kan o la Yesu joli o de ka bon fɛn bɛɛ ye bon n'i ko Yesu joli i ko k'a sara parce que farikolo sara farikolo ɲɔɲɔna a sara a kununa ni mɔgɔ o mɔgɔ dara o la o bɛ pakiseli kɛ ni ɲagali ye o bɛ pakiseli kɛ ni nisɔndiya ye o bɛ muguri o bɛ ala bato i ma ye ka ala waleɲuman dɔn parce que ala ye joli bɔ ale kosɔn an kuma bɔra o joli de barika la o de kosɔn fana Hébreu kitabu la sura 9 Hébreu sɛbɛnma b'a fɔ yen nɔ Éternel an k'o lamɛn Hébreu a y'a partagé Hébreu kitabu fana mun fɔ an ye Hébreu kitabu la sura 9 verset 22 Hébreu sura 9 verset 22 voilà aw fana ka kitabu de la ka kalan verset 22 Hébreu sura 9 verset 22 mun fɔra ye Hébreu kitabu sɛbɛnba ko ka kɛɲɛ ni sariya ye fɛn bɛɛ saniyara fɛn bɛɛ bɛ saniya ni joli ye fo fɛn kelen pe o jumɛn ni joli ma bɔn jurumu yafa tɛ sɔrɔ wala ne karamɔgɔ san m'o faamuya kosɛbɛ dɛ e m'o faamuya wala ne n'a ka mɔgɔw b'a fɛ ka dɔ faamuya tuguni walisa jurumu ka yafa walisa tɔɔrɔ ka ban kan jahanama saya dibi fanga walisa o ka taga bɔ an kan o ka tɛmɛ an kan an kana don o kɔnɔ fo joli ka bɔn ni joli ma bɔ jurumu tɛ yafa ni joli ma bɔ adamaden si ka jurumu tɛ yafa o tuma joli jumɛn donc sisan voilà olu tɛ bilen ala bɔr'o kɔnɔ ala bɔr'o kɔnɔ a mɛnna a bɔr'o kɔnɔ a mɛnna kabini don min na Yohana ko ala ka sagaden filɛ min bɛna diɲɛ ka jurumu ta yɛlɛma donna kow la donc joli bɛ tɛ donc Yohana cɛ min yira Yesu Krista kumabɔba joli min b'o farikolo la o de bɛ jurumu yafa parce que jurumu tɛ o joli la Yesu jurumu tan de don donc adamaden wɛrɛ tɛ yen min bɛ se k'a joli bɔn adamadenw ka jurumu yafa kosɔn parce que e yɛrɛ ye jurumukɛla ye jurumu b'i la e kɔni tɛ se ka mɔgɔ e tɛ se non o de kosɔn ala ye mɔgɔ min bɔ ta kumabɔba Yesu Krista a fɔra ko muso de bɛna bange ka sɔrɔ cɛ sen t'a la i y'o fɔ kabini nakɔ la k'o de ye kabako ye fo adamadenw ka sɔn o de ma ni min sɔnna ma ko Yesu Krista joli bɔnna i kosɔn ko joli sɛnɛman don wa joli sɛnɛman bɛ Yesu Krista dɔrɔn de la a tɛ adamaden si la a tɛ la a tɛ ne la a tɛ n ba si la i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye i wolola tɔgɔ o tɔgɔ la dugukolo in kan joli min b'i la ani Yesu ta tɛ kelen ye jurumu b'i joli la jurumu tɛ Yesu joli de la wa ala de ko la ko ni o joli ma bɔ jurumu yafa tɛ sɔrɔ o tɛ sɔrɔ o joli bɔnna sisan e bɛ jurumu yafa sɔrɔ cogo di e de bɛna matigi Yesu ne ye jurumukɛla ye ne tɛ se ka n yɛrɛ kisi ne dara la bi ko i sara ka kunu ne ka jurumu kosɔn ne bɛ da i la ne bɛ n yɛrɛ dogo i joli kɔrɔ o la n'o kɛra i kisira ni joli ma bɔn jurumu yafa tɛ sɔrɔ Éternel o la fɛn kelen min bɛ yen n'o bɛ pakiseli kɛ paki ye n'o tɛ paki kɛra selilankolon ye a bɛ kɛ mɔgɔ ka finiba don ka dumuni kɛ k'a fa voilà a bɛ kɛ o ye o ye Yesu joli de ye o de kosɔn pakiseli la an ka Yesu joli kɔrɔta bɛɛ tɛ minnu bɛ Yesu joli kɔrɔta ka Yesu joli majamu an k'o kɔrɔta fangaba bɛ Yesu joli la fangaba bɛ Yesu joli la mun bɛ hakɛ bɔ an na fɛn si tɛ fo Yesu joli barikama o bɛ an saniya fɛn si tɛ se k'o kɛ
Fomatigi Yesu joli. Alléluia. Amen. O koso pasteur yala makanga tapagdo exacta sigi nyaku ni nyama kanga ngula debi siwa ni mi sigira mi kuma boli songo ima famu quoi non hali dusukasiko kela yani kata église ko matigi ni dusukasi ta bonga ni senu nga nyagali dafa nga matigi talo nga matigi bato ni na mpage seli mo shika na tobo beka église beka nsonja beka nyagali parce que kuma boba parce que fore an kungun dona nga yusuma ka tado kantabo mami ni dunbele ta boy koro e bisiko sara sorowa ay bisiko sara Yesu joli amo kane joli senumai kitabu ba wele yoro wala la ko ala joli de do kodi Yesu ma farkolo ta dugukolo kayango ya farkolo ta sangulo la kana chelo farkolo aya partager denge kumbe denge adona farkolo de la kabini sangulo la o de ko so farkolo me Yesu la farkolo duguma kolo farkolo te an farkolo nyogon do ya famia a bolme fo o do me amo ta dugukolo kayan a ba ta sangulo la dona la sangulo la o de ko so ni sedu ya ta ya famia kana do mariama kono ala ka seba bon si ça na ko kono ko nyefo ye na sera sangulo la ni suna ka tuko na ba nyefo ayo ja oche donc o farkolo ine o de dona mariama kono ka kina fo de konobara kle ka kalo kono don kay ka bo mariama kungulo ma dimi a kono ma dimi na foi abe jigin domina Yusufu de kumbia kaka timine voilà a jigina ani Yusufu yame o Yesu joli mimbo farkolo la o joli o te dugukolo kan joli che joli to ye quoi o de ko so chewo che mo kira mo ye me sega kira mo ye e de bangira fabela babela dugukolo kan che joli de bila o kono jello voilà Yesu kile pele maba o joli tsega ma don kuma awo tesew mo shi tsega sa ma don koso fo min bora kuma baba mi laydo tara min bora sangol la kana anga Yesu joli majam anga Yesu joli korota cheno pagdo mon anga Yesu joli fo le 20 avril là voilà fambe to dawla Yesu joli o de koso ni ekibadmo fo bi ameka kuma Yesu seraka ni ekibadmo fo bi imba fira ko Yesu saraka kunu mo ka jurum koso ka joli bona ima wajuli ke makibadmo fo ka dia ko de ka fo ka dia mo ka so ka ban o ka fo wa bisidana ta fo de ka fo do ta fo de ka fo o de bi fo mena abe fo ne o de bi fo voilà d'accord merci beaucoup pasteur ben miri kala se ngari ko sabare ame foli aw magatanye kan ne krabet la mon fo noy kamata la be ne krabula ma fo kana konna tan chemi do sa ay wasa fana jël ma singa wati bla de kilma ka tay ka foli an partenaire mo association de flambeau l'évangile Mali Pascal Damina ga cede mo fo kana konna ka tanye ka brésil esal mo fana fo timote kamata an jaw global so do na sraf aya fa ay wele akara Mali fo dien fo ni be so tika sojo alire fo bu dawla ay wele ka ta sojo joro so école so forage ko akana hami le création ma fana ko lo soba vertical si modèle ay c'est l'optima abakala kanye iba do ta fambala de klefe katanye ka ful do ma ko aka partager ni watina karamo ametanye ya foka ba ko fe kelempe ni yo bo pagla do pakati ka pagi o yesu juli o ka dia befe faraja ni farafina cheni muso de ba korba ay wasa ko juli shitsa marketi fu yesu krista kelempe passer o befa ba karamo ametanye yesu asara akunna kle sabana dina ko ya fatona mbe do la saya mbe bokle saba voilà yesu kunne ako ko kira do kuma akuna ama pego kuna wala asa boka sika do ma ko yesu koy ko dente eterno kuma babai na fora ala fe ala ya ko do kiraw da ani mo baw masakaw ya ko fo kana dondoni fo kana jira taki afle Nenero yame otuma akanyirama be teme siraw sirafe we a befo bejira dola we a befo o de ko so Yesu ira kunu ne eterno Yesu kule mu fo Yesu kunu ne dono aduna kalandon kan
Ni bɛ Luka sura 20 Luka kitabu 24 lajɛ. Luka sura 24. Luka sura 24. Parce que tuma dɔw la kuma ninnu filɛ nin an tɛ ka a dilan koyi. A y'an inventer dɛ. Ayi. Kitabu de bɛ yan. Kitabu de bɛ yan. I y'o fɔ i ko kitabu ye Ala dusukun ye pasteur. Voilà. I y'o fɔ émission tɛmɛnen la sa. Voilà. N'an ka émission ninnu ka An ka fɛn bɛɛ jusigilan ye kitabu ye. Yesu kununen. A kunna don min sɔgɔma. Ayiwa a kɛra karidon. Kalandenw lajalen tun bɛ so dɔ kɔnɔ. Tuma ka da tugu da la o sirannen don. Fenêtre tugulen don da bɛɛ tugulen don. Hali ni kun don ni kun nana fɔ ko kɔ. Aw jaabi tigɛ. Dɔ kɔnɔ bɛ boli. Parce que u bɛ miiri ko a sɔrɔsiw natɔ don an fana kama. Parce que kalanfa min kɛra kalanfa o yera. Mais Yesu kununen. A nana dɔrɔn a filɛ u cɛ ma. A nana a ka b'a dɔn ni ye da kɔngɔ ninnu jaabi. I jɔ dɛ i ko ko fenêtre kun datugulen don mais Yesu nana bɔ kalanw cɛla. Yesu nana dɔrɔn a ye koko sɔgɔ ka don. Ala ka sɛbɛn fɛ. Kogo ma waga a ma bɔ a nɔ la. Nɔɔmaya la. Nka filɛ. A donna. Kalanw kɛra cogo dɔ la karamɔgɔ. Bako in dɛ. K'aw to kuma la. Yesu yɛrɛ y'i jɔ u cɛ ma. A furu cɛ ma ten caki. K'o to kuma na. Awɔ. A donna yɔrɔ jumɛn fɛ? Sanfɛla fɛ wa? Kogo fɛ wa? Kɛrɛ fɛ wa? A kɔni b'u cɛla ye. A filɛ u cɛla. Tɛmɛnɛ. A ko di hɛrɛ ka kɛ aw ye. Kabini Yesu jɔra u cɛ ma. N terikɛ o don komi i b'a dɔn ni sinu bɛ se a ka kow kɛcogo la. Ko min kɛra kalandenw la o don a ma sɔn k'o bɛɛ sɛbɛn quoi. N'o tɛ e ka segin kɔfɛ i k'an bila kalandenw nɔ la. Aw jatigɛlen sirannen don. Sɔgɔmada joona kɛnɛ ma ci fɔlɔ. Kɛnɛ ma ci fɔlɔ. Mɔgɔ min aw yɛrɛ min su don o filɛ nin aw cɛman tɛ caki. O ka bɔ hɛrɛ ka kɛ o ye. A cɛ fɛn tunin bɛɛ t'i ye o don dɛ. Mɔgɔ dɔ de ye tuguni. Sisan kuma min bɔra da o ni aw ni hɛrɛ o kuma Hebrew-kan na shalom. Shalom. Barika de b'a la n'i y'a bɔ i da k'a fɔ mɔgɔ kan ni jatigɛ b'a la o bɛ ban ni siran b'a la o bɛ ban ni hakilisigi a ta ye a da c'est à dire a jɔlen bɛ to parce que i ye hɛrɛ min bɔ i da o ye Ala ka folikan de ye. Est-ce que y'a faamuya? N y'a faamu. Voilà. Aw ni hɛrɛ. Aw ni hɛrɛ. Shalom. I y'a ye. D'accord. Donc Yesu y'o fɔ tuma min na o hakili sigira. U b'a dɔn ko i bɛɛ tɛ se ka nin fɔ. U hakili sigira. U jɔra. Sisan mun kɛra? Verset 37 yɛrɛ ko nka u hakili ɲaamina. U sirannenba tun bɛ miiri ko nin u ye ja dɔ ye. Fantôme. I y'a ye. O de kosɔn Yesu ko a ni hɛrɛ pour que ka siran ban pour que ka hakili ɲaami ban u hakili ka sigi u jɔlen ka to. Voilà. U hakili lasigi. U jagana wuli. Ka kule ka boli ka taa an fɛ. Ayi. Sisan Yesu y'a fɔ u ye ko mun y'a to aw hakili ɲaamina. Mun y'a to filan bɛ aw la. A ye ne bolo filɛ. A ye ne senw filɛ. Aw ka dɔn ko ne yɛrɛ don. A ye maga ne la k'a filɛ ka ma sɔrɔ sogo ni kolo tɛ ja la i ko aw ba ye ne la cogo min na ni fantôme don ni ja de don sogo ni kolo t'a la. O ye tiɲɛ. Voilà. Wa pɔntu donna yɔrɔ min na n'o b'a la bolo ni sen o la. Sen sɔgɔra bolo sɔgɔra a ko a y'a filɛ a ye maga n na a ye lajɛ ne yɛrɛ don en chair et en os. Ne ye cogo don a y'a hakili segin. Olu bɛ lajɛ tuma min na hakili sigil'o la. O de kosɔn a fɔra ko o fɔlen kɔ a y'a bolo ni a senw jira u la ɲagali ni kabakoya de y'a to u ma danaya kɛ fɔlɔ u ɲagalen don kabakoyalen don. Nin kɛra cogo di? I yɛrɛ ka sigi a la dɔrɔn i k'i yɛrɛ b'o place la kabako dan don dɛ. Ka bɔ siranba kɔnɔ ka bɔ jatigɛ kɔnɔ ka ɲagali daminɛ u kabakoyalen filɛ nin ye. Donc sisan a ko Yesu k'u ma o de kosɔn y'a f'u ye ko dumuni dɔ bɛ aw fɛ yan wa o bɛɛ walisa u ka dɔn ko fantôme tɛ k'ale tɛ ja ye. Fantôme kɔni dumuni. A b'o dun ka taa a b'o dun ka taa min. A b'o dun ka taa min. N'o tɛ kɛ. U ye dumuni d'a ma. A filɛ u ye jɛgɛ wusulen kunkuru dɔ di a ma. A y'a ta k'a dun u ɲɛna. U ye jɛgɛ d'a ma a y'a dun. Non fana muso kɛ o. Bon danabaw a ye dumuni di Yesu ma.
ay dumuni di Yesu ma parce que ni o fo mo na ko tina siga ko buga jure u ka dumuni di Yesu ma cogo di wala yin n'u ye dumuni di Yesu ka kalandenw ma Yesu ka baarakɛlaw ma pasteur kibaruma fɔlaw missionnaire n'u ye dumuni di olu ma n'olu mago ɲɛ n'u ye ji d'u ma u ye dumuni di Yesu ma o de kosɔn Yesu ko ni mɔgɔ min hali ji suma ji filɛ ɲɛ kelen di ninnu dɔw ma ko ne ka baara o baraji bi ye yan a baraji bi ye sankolo la a bina fɛ i y'a k'ale Yesu ye i y'a k'ale Yesu de ye a ko kɔngɔ tun bɛ n na a ma sɔn ka dumuni di yan n tun bɛ kaso la a ma taa bɔ n ye fɛɛrɛ tun bɛ n na a ma fini di yan o ko matigi an y'o kɛ tuma jumɛn ko kɔngɔ bɛ ne ka mɔgɔw la a banna ka dumuni dun maa dɔ dun bɛ yen dusukolo yɛrɛ y'a fɔ wariba b'u kunna nka pasteur bɛ ale fini ɲumanw taabolo ka don dumuni ko yɛrɛ ye hami ye voilà a ye miiri dɛ o bɛ tila k'u ka pasteur kɔrɔfɔ k'an ka pasteur k'a tɛ fini ɲuman don a se dun bɛ yen k'a ɲuman na i san 10 filɛ i bɛ baara la i bɛ sara ta kalo o kalo i ma deli ka ka complet kelen hali tiriko ni san ka taa di pasteur ma a ye fini san de pasteur an b'a fɛ ni mission kɔfɛ a se bɛ maa o maa ye a kɛra gileni kelen o pantalon kelen o samara i bɛ se min k'i ka pasteur o ka ɲi ko n'i y'a kɛ pasteur ye ala ka baarakɛla don i y'a kɛ ala de ye Yesu Kirisa dɔw bɛ yen u t'i san 3 kɛ mobili kelen kɔnɔ wa b'u ka mobili kɔrɔ fɛ hali u ka mobili kɔrɔ in a ka ɲi u tɛ se ka taa di u ka pasteur ma pasteur ala ka baara kɛ nin pasteur bɛ moto de sanfɛ awɔ ala moto de tɛ dɔn fiɲɛ b'a gosi mura b'a la don o don sans fiɲɛ a bɛ to waju la a b'a nu sama o fana bɛ tila ka dugu la tuguni voilà u tila ka pasteur kɔrɔ mo aw na kelen aw tɛ se ka émission nana ka na jɛnɛ bolifɛn ɲuman mobili climatisé ka san ka di ala ka baarakɛla ma hey fo yɛrɛ b'a a ye dumuni di fo yɛrɛ b'a ta falen ka dumuni d'u ma ka dumuni Yesu ma ka n'o filɛ nin ye o ye mun kɛ ko jɛgɛ wusulen o dira jɛgɛ wusulen n ko jɛgɛminɛnaw kun don n bolo non tɛ ne karamɔgɔ a y'a ta k'a dun u ɲɛna o kɔ a y'a fɔ u ye ko ne ye kuma minnu fɔ aw ye ka ne to aw fɛ olu filɛ ninnu ye ko minnu sɛbɛnna ne ko la Musa ka sariya a lamɛn dɛ Musa ka sariya ni kiraw ka kitabu ni zaburu la wajibi d'olu ka dafa a ye kitabu joli fɔ yan est-ce que a tɛ saba bɔ kitabu 3 Musa ka sariya kiraw ka kuma ani zaburu bon o ye laadu kɔrɔ de ye ko wajibi d'olu ka dafa ko wajibi d'olu ka dafa donc kabini Genèse sura 3 verset 15 fɛn o fɛn fɔra Masiya ko la kumababa ko la Yesu ko la Kirista ko la kisiba ko la fo ka dafa o de kosɔn n ko ala tɛmɛna kiraw fɛ a tɛmɛna masakaw fɛ a tɛmɛna mɔgɔbaw fɛ walisa ka Yesu ko jira dɔɔni ka kumaba in jira fo ka na dafa Yesu ye kitabu 3 de fɔ wa o kitabu 3 laadu kura b'olu de dafa laadu kura ye olu dafalen de ye d'accord o la n'o kɛra kitabu kelen don Bible senuma donc wajibi don olu bɛɛ ka dafa o tuma la a ye u hakili ja walisa u ka kitabu kumaw faamu k'a y'u hakili ja Éternel ala k'i hakili ja hali bi amina ala k'i hakili ja amina ala ka aw hakili ja dɛnɛbaw amina a fɔ amina kɛ amina k'aw kɛ hakilibatigiw ye amina o hakili ja in o tɛ sɔrɔ kilasi kɔnɔ dɛ ni hakili ja tɛ sɔrɔ kilasi kɔnɔ dɛ min fɔlɔ bɛ yan ayi tɛ sɔrɔ kilasi kɔnɔ k'i hakili dayɛlɛ ka ko faamu yɔrɔnin kelen Yesu de b'o kɛ an ye misiriw de b'o kɛ dannaba ye Yesu k'o kɛ misiri k'o kɛ e de ye i bɛ balan baara dɔ ɲɛma jamana bɛ bloqué baarakɛyɔrɔ bɛ bloqué baara dɔ kosɔn i ka ɲɛmɔgɔ bɛ bloqué a tɛ se ka foyi kɛ e bɛ taa ala deli ala ni sɔnni b'i hakili ja ka solution d'i ma i bɛ na dɔrɔn i b'a fɔ a bɛ kɛ alléluia ala ko k'an bɛɛ lajɛlen n'i tɛ a ti ɲɛnabɔ Éternel ko Yesu hakili ja o yɔrɔnin bɛɛ u ye kitabu kuma faamu a y'a fɔ u ye ko a sɛbɛnnen bɛ ten ko Kirista na tɔɔrɔ ka faga ka kunu ka bɔ su cɛ ma a saya tile 3nan don a sɛbɛnnen bɛ ten voilà bon fɛn min sɛbɛnna kitabu sariya kɔnɔ Musa ka sariya kɔnɔ ka sɛbɛn zaburu kɔnɔ ka sɛbɛn kiraw ka fɔ kiraw fɛ e bɛna fɔ cogo di k'e bɛna kalan don adamadenw kunkolo la ko Yesu ma sa ko Yesu ma sa o fana ye kuntala dɛ i b'a dɔn ni sitanɛ y'a ka kuma don mɔgɔw da u b'a fɔ sitanɛ ka kiraw bɛ yen o ayi o tuma ko wajibi na kɛ a tɔgɔ la siya bɛɛ cɛma k'a daminɛ Jerusalem ko mɔgɔw ka nimisa u ka jurumuw la walisa u ka jurumu yafa sɔrɔ bon donc Yesu Kirista sara a kunu na Éternel kiraw y'a fɔ a fɔra zaburu la masakɛw y'a fɔ masakɛ Dawuda y'a fɔ masa Solomani y'a fɔ Azafu y'a fɔ Jedutunu y'a fɔ i y'a faamuya Musa y'a fɔ a fɔra sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni cɛ ko fɔra Yesu ko
wa wajibi do ko ka dafa o ko ka dafa oui donc on a sira fait an ka fam ko ni Yesu joli ti kan ite do arjine la o ka jabe ni Yesu joli ti kan ite do arjine la ha bulu kodi yere ni ngade jirali sura 7 verset 14 Yesu joli bi se ka ke mo kan to jirali sura 7 verset 14 wala min be fo ya no e sangolo de ha jien bana ha jien bana foi te amble du wolo te foi te entra sanfɛ ala fe sisan mumina kɛ verset 14 na a fɔra ko ne ye jamaba ye matigi e de bɛ o dɔn yohana ye jamaba natɔ ye matigi y'a ɲininka a ko yohana ninnu ye jɔnw ye yohana ko matigi e de b'u dɔn dɛ ne t'u dɔn fo ni ye n bilasira a y'a fɔ ne ye ko minnu bɔtɔ don tɔɔrɔba la ni u ye u ka dulokiw ko ka u jɛ sagaden joli la olu don olu don k'u ka dulokiw ko ka jɛ sagaden joli la o sagaden jɔn ye Yesu Krista o tuma n ko ni Yesu joli t'i kan i tɛ don arijinɛ la i tɛ taa sango la i tɛ taa Ala fɛ i tɛ taa Ala bara i tɛ kisi o la o sisan n'a fɔra k'a ka duloki ko Yesu joli la o kɛra cogo di o bɛ kɛ cogo di voilà duloki fini filanan o an kana fini tɛ wa an kana fini don dɛ donc fini y'an ka ɲɛnamaya de fini y'an ka ɲɛnamaya de mɔgɔ min y'a ka ɲɛnamaya di Yesu ma k'a da la ko Yesu sara ka kunu ale kosɔn k'a joli sɛnɛma bɔnna ale kosɔn o de y'a ka fini ko Yesu joli la o y'a ka ɲɛnamaya ko Yesu joli la a dara Yesu saya ni a su kununi la olu de bɛ a sankolo la o jababaw de farala ɲɔgɔn kan o bɛ ka na cɛkɔrɔbaw b'a la musokɔrɔbaw b'a la kamalenw b'a la denmisɛnw b'a la mɔgɔ sifa bɛ b'a la u bɛ ka na minnu ye danaya kɛ Yesu la u bɛ ka na u bɛ ka na u bɛ ka na Yohana ko matigi nin jɔn e b'u dɔn Yesu ko ninnu y'u ko ne joli de la minnu dara ne joli la ko ne joli bɔnna o kosɔn o de la ni Yesu joli t'i kan n'i ma da Yesu joli la doncogo t'e la arijinɛ la parce que i bɛna ni Yesu joli de ye ka n'o jira Ala la a fa Ala ne filɛ n dara Yesu joli la n kora Yesu joli la n dara la ko Yesu sara n kosɔn Ala b'a fɔ a ye dayɛlɛ a ye u bɛ dayɛlɛ i ye pan i bɛ don wabaw i y'a faamuya mais ni Yesu joli t'i kan e yɛrɛ tɛ se ka gɛrɛ Ala la i tɛ se ka gɛrɛ Ala la doncogo foyi tɛ yen o de kosɔn minnu dara Yesu la a ye Yesu joli bonya o kɔrɔ ni a ye Yesu saya n'a su kunuli a y'a bonya a ye o matarafa aw kana sɔn bilen aw ka fini ka nɔgɔ aw ka ɲɛnamaya ka nɔgɔ aw kora ka jɛ Ala ka taamasiyɛn bɛ aw kan o ye Yesu joli ye o la anw ye kisilenw de ye éternel o tuma ko min fɔra kiraw fɛ ani zaburu la ani sariya kɔnɔ Yesu ko la a bɛɛ dafara Yesu sara ka kunu alléluia amina merci beaucoup an bɛ taa ɲɛ k'aw hakili jigin k'aw bɛɛ wele mɛ kalo tile 12 fo ka taa bila tile 19 na mana o filɛ nin Welesebugu gɛrɛfɛ musow ka kan de bɛ yen EPM musow ka kan bɛ yen nka kan in tɛ EPM muso dɔrɔn ta ye dɛ bɛɛ de ta don i bɛ fan o fan i bɛ jɛkulu la musow bɛɛ wele don hali n'i tɛ chrétien ye i bɛ se ka taa nin kan in na parce que karamɔgɔ bɔra fɔ dɛ n'i ma da Yesu Kirista la i tɛ kisi dɛ a bɛ se ka k'i ka kisili sɔrɔ yɔrɔ ye mana an ɲɔgɔn sɔrɔ yen le 12 mai donsara ko la sa ayiwa sa 1,200 don i ka transport ko o b'i yɛrɛ bolo dɛ n'i sera 1,200 nka min ye karamɔgɔmuso ye i mana kɛ dénomination na o karamɔgɔmuso e tɛ wari sara a dan e ka ye kɛnɛ kan dɔrɔn kalansenbaw na di kalansen nafamaw n'a yɛrɛ bɛ ka bɔ Burukina ale na kalansira wa ko furu duman an b'a dɔn n'i ko furu bi furu kuma cayalen don furu kuma cayala mais n'a yɛrɛ bɛ ka maa dogolen tɛ a bɛna furu duman ne min ka furu jigin don dɔɔni a bɛ se ka tilen cogoya min na e min ta ma di a bɛ se ka jɛ cogoya min na a b'o fɛɛrɛw di anw ma muso a ye na ka caya cɛw a ye muso ka wariw di u ka taa kan na semaine kelen dɔrɔn don a ma ca an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mana ayiwa sa ko k'a fɔ Ala yala o bɛnnen don wa docteur Yusu Damini o n'o walawala karamɔgɔ kalansen min bɛ e yɛrɛ bolo e yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna an bɛna kuma nimisili kan nimisili o fana b'a dɔn nimisili ye fɛnba ye an kan ka to ka min kɛ
abina fo anni me ni nakili o de fait. D'accord. Anni mi sania, anni mi frère, ami sewa. E na to wala wala. E ne na to de wala wala. Karama me o ko me fu ko fana ko anga mission parce que o tsari muso do mané. Ah, ba ni misiri, awa chawo. E dano na kon me mi ni chawo fe. Ah. Chawo ka ke gardien o ye. O ka so ka tobli ke. Donc kele manana. Voilà, ka ta demuso num la ko la. Wa sira de muso ma. Wa ta la ka kuma soro. Karama me anga fengelo muso fana nyane kan ta ko na so fo yelma ka do de. Yelma bi do. Ah, frère gare. Yelma bi do. E che kele ga warbo. Ko faraw ki blada kan ni nana fana bamay ka ira kela ko cene bolero mina yelma bi ko ni nana sinya wala alni kay kalo kele ci blakata o kurale mina alléluia amina ay wasa un seul rendez-vous un seul lieu du 12 au 19 mai à Mana pour le camp biblique des femmes de l'église évangélique protestante du Mali nga muso bewoni ndala Mali famba fait ayna karamo amitanye an kona pa ko la émission ko ni wati banko na bakuruba la karamo ibisa kuma kunje kuma na mu bule ka fo mo nyina yala o conférence wa chwa dima e ka do ko ke participer ko kono toujours anga fam ko yesu ye ala ka pakide yesu christ ala ka pakide ala e min bo adama dembe anyo wala ala ma mo bo mo la ay sikata ko do mo shi gen aba fe adama dem be kana ka da yesu christ ala alléluia no kera ala ka kisili dale no iye ala ti mo je mo shi se ka fendo ke ala ye ko be ka sababu ke kishi itse ka mo fo ke ala ye ko ala be son la parce que ire man I kono man I choko man I joli man I ni man I dusu man ya famia donc fait se ka boyla ko be ja ala ye ko ala be I do harjine la o de ko so ala yere ala tige me kumbo ba blakana kumbo ba mo blakana no nana abe sitane fanga nyonyo abe jurumu fanga tien abe saya fanga tien abe janama fanga tien abe juguya fanga tien abe na juli sedimo bon wal saka adama don kisha ka wole kan flani yesu ko hallelujah ay nane mamun be sega nembe tieno ni awdo nembe me lafia di awma ngato na njiri mangri sitane ka to na njiri ka grine abi bla saraka babola dongodo iga na folo bi che ite sunoko ibe dagadona ibe ni kela be ni kela be ni kela be ni kela kadda yesu da dora bana ala ko ikirantai man kizi to kelempe kadda yesu krista saya na kunina ajuli silma mi bola ginga kan enne ko soki ga dawla ina karabo pare ni kalo en clé moyen ay wasa do ko e muye classé Mali chrétien bien chrétien ben pas sur nous Mali femme et bien femme vrai Burkina Faso bar singa foi tajiri karamo mo be jam kan suyi yesu kunune ay do bam nge kala ndonye mo do wudi ke Mali ka ke Mali dum bey ka ke jien bey amen shalom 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 ala kaka shalom ke Mali amina kaka shalom ke Mali fanga Mali nyamogo ye amina kaka shalom ke Mali dum bey kaka shalom sigi Mali dube kono kaka shalom sigi Sahel demana be kono kaka shalom sigi jien gwa be kono ala ko yesu Christ ay jien betay ala ka shalom ka ke aw be ka amina yesu Christ to amina ka la donner ka fo am sa ta émission suit en page Facebook sans fait YouTube kan TikTok WhatsApp kan Eterno Medio sel am yoro bela ka don groupe WhatsApp on sur le 77 71 38 04 ou le 62 99 21 41 obsika en sur yoro bela jele kinna émission numbe teme yoro bela amba fo o ma ko o kamba wati were aw shalom aw ni hera amina